aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. An bɛ tɛnɛ la décembre kalo tile 22 san 2025 ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen don ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ kɛnɛ min kan n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen o kibaruyaw kan an ka jamana kuntigiw ni o ye AES jamana saba ka jamana ɲɛmaaw ka kɛnɛ belebeleba mun ni o tako filanan makɔnɔnen don Bamako yan nɔ kabi bi sɔgɔmada in na labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira an ka jamana Assimi Goïta a ye Niger jamana ɲɛmaa général d'armée Abdurahmane Tiani ka a bisimila maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka taa nin dunanba ka a bisimila jalajɛba in a baaraw olu kama yani AES jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba in cɛ AES jamana ministres ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ko conseil des ministres o baaraw nun donna sibiri don an ka jamana kuntigi fɛ général d'armée Assimi Goïta yaasa ka se ka a baara tɔw k'o kɛ
lakana ko sira fɛ an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna la jamana ɲɛma ale AES jamana fintilaka kelen ni o ye force unifiée ye ka a ka taamasiyɛnw n'u b'a wele ko étendard ka o ta k'o di kɛlɛbolo ma o baaraw kɛra ka sanga ni sibiri don ye fintigilakaw ka bolokan kɛlɛ daga la an ka cɛfini tabaw ye dadigɛ kosɛbɛ bamancɛ walijuya kɛlɛtigilamaw la Sigaso ani Tɔnbukutu kaw bara marabolo kɔnɔna kibaruya kɔnɔ fɛn min ye Kucala ani Masina ye Kulikoro ni Masina an ka sɛnɛfɛnw ni o ye sumaw ye ko olu sɔngɔnɔlen don kosɛbɛ jamana kɔnɔ kibaruya kɔnɔna la Guinée Bissau CEDEAO ka maa min kun kan ka taa Guinée Bissau ko fintigilakaw ye u bali u ka don fɛn min ye Guinée Bissau jamana kɔnɔna la u ye Sénégal jamana yɛrɛ ka o de bila ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ o kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ o nasira fɛ kani mun bɛ ka taa Marokukaw bara an ka jamana ye filani bin kɛ 1 ani 1 ani Zambi ani ɲɔgɔn cɛ ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumabaw dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛw fara minnu kan ka walawali bonya aw ye sɔɔni dɔrɔn a y'aw sɔgɔlen to an na an bɛ segin ka na sɔɔni. An bɛ foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma aw minnu ye jani suganti k'a kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye n'a fɔ n kun ye kulo lasɔmi cogo min na bi sɔgɔmada in na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ye Nigeria jamana ɲɛma dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kiba kabi dɔgɔkun kɔnɔ Bamako labɛnna ko ɲuman yaasa ka baara bɛɛ lajɛlen bila sen kan AES jamana ɲɛmaw ka sigiba tako filanan ka se ka o baaraw kɛ bi sɔgɔmada in na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye Niger jamana ɲɛma Abdurahmane Tiani ka a bisimila pankolo jigiyɔrɔ la ni o ye Modibo Keita ye kɛnɛ mun ni a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo Niger jamana ɲɛma ani fo ka taa se u ka délégation ba olu mun ni u nana AES jamanaw ka sigi tako filanan ye o kɛnɛ kan o mun baaraw ni a daminɛna bi sɔgɔmada in na décembre kalo tile 22 baara minnu bɛ taa fo décembre kalo tile 23 sini ka se ka baarabaw kɛ AES jamana ka ɲɛta kama tɔn min sigilen don fɛn mun ye ɲɛta kuncɛlajan ni o ye développement ye ani fo ka taa se diplomatie an ka se ka don da kelen fɛ ka dabɔ da kelen fɛ ani lakanako o mun kɛra jalajɛ o sigikunba ye a jiginnen pankolo jigiyɔrɔ la ni o ye général d'armée Abdurahmane Tiani ye a kunbɛra an ka jamanakuntigi fɛ ani fo ka taa se an ka laada ye mun ye ka woro ani nɔnɔ ka o di a ma o kɔfɛ fɛn mun ye jamana ɲɛma fila ye u ye u sɛnsɛn ka taa se Guakɔrɔla mun na ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔnw olu dara ni o ye hymne national ye fo ka taa se AES jamana ka fasa hymne national o fɛnɛ dara yaasa ka se ka baara daminɛ o de kɔfɛ jamana ɲɛmaw olu bɛ bisimila yɔrɔ min na aéroport kɔnɔ ko pavillon présidentiel ɲɛma fila ninnu taara u sigi yen waati kunkurunin ka ɲɔgɔn baro ani ka ɲɔgɔn danse ka sɔrɔ ka u kunda fɛn mun ye palais kuluba kan ni o ye jamanakuntigi o dagayɔrɔ ye arala k'a fɔ ka bɔ aéroport Modibo Keita la fo ka taa se Kuluba Bamako gidɔrɔn bɛɛ lajɛlen ko minɛlen don k'u fa i n'a fɔ dakɔnɔɲi malidenw bɔra ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka se ka taa yɛrɛ AES jamana ɲɛmaw la
k'u bɛ ka baara mun kɛ n'a bɛ ka kɛ malidenw de kama ko malidenw munafara malidenw bɛ u kɔkɔrɔmadonni sugu bɛɛ lajɛlen na jamakulu kun sɛbɛkɔrɔ bɔlen don ka daminɛ aéroport la fo ka taa se kuluba jamana ɲɛmaa fila ninnu yɛrɛ yɔrɔ dɔw la u jiginna ka malidenw fo ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ maaw ye mobilisation ba mun kɛ maaw bɔra ka jɔ tile kɔrɔ cogo min na ka o foli k'o kɛ jamana kɔnɔdenw ye ni ka yɔrɔ la k'a fɔ baara mun bɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ malidenw de kama kunnafoli yɛrɛ k'a fɔ fɛn mun ye jamanakuntigi burkina jamana ɲɛmaa son excellence capitaine ibrahima traoré ale ma kɛnɛ sɔrɔ nka kun jumɛn na a ma kɛnɛ sɔrɔ o ma daɲɛnɛmaya ka kɛ ni baara labɛnw ye teleso o kun kan ka dayɛlɛ fo ka taa se waribon bangi o kun kan ka dayɛlɛ nka o baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ bila ka sini desanburu kalo tile 23 kɔnɔ yanni burkina faso jamana ɲɛmaa capitaine ibrahima traoré ko ale ma kɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ dawura gɛlɛnw ye nka fɛn mun ye a mana kun jumɛn la o kun pereperelatigɛlen o ma fɔ jamana ɲɛmaa mun ni o sera général d'armée abdramane tiani ani an ka jamana ɲɛmaa général d'armée asimi goita kuluba kɔnɔna la u taara ka ɲɔgɔn kunkuru kɛ yaasa ka se ka labɛnw bɛɛ lajɛlen k'o kɛ yanni jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba in a tako filanan baaraw o mun n'a bɛna kɛ AES jamanaw ka ɲɛtaa kuntalajan ani sira caman ka se ka o bɔ ɲɔgɔn fɛ kiba halisa an bɛ to AES jamanaw olu ka kibaruyaw kɔnɔna la ka kɛ ni nin jalajɛba in ye mun n'a ma kɔnɔn don baw labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn mun ye o fonctionnaires ye ni o ye baarakɛlabaw ye olu y'u ka jalajɛba kɛ o kɔfɛ conseil des ministres ni o ye ministres ka ladala ɲɔgɔn ye ba o tako fɔlɔ o kɛra AES jamana ministres ni ɲɔgɔn cɛ o baara mun ni a nun donna kuluba an ka jamana ɲɛmaa fɛ général d'armée asimi goita yanni o ka sɔrɔ ka taa CCB kɔnɔ ministres olu ka taa baaraw daminɛ jamana kuntigi ale tɔgɔ la ni o général d'armée asimi goita ye ale ye baaraw daminɛ o baara daminɛ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ka AES jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo ani ka ministres fo baaraw bɛ ka kɛ cogo min na ni jamana ɲɛmaa sababu ka hakilinaw ye bawo ko hakilina mun ni a kun taara Niger kaw bara ka sanga ni AES jamana ka jalajɛba tako gale ye ni bolonɔ bilala gafew la fɛn mun ye juillet kalo tile 6 san 2024 jamana ɲɛmaaw ye baaraba mun kɛ k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka se ka siraba caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o baaraba mun kɔnɔ san kelen n'an y'a k'a fɔ ko baara minnu kɛra jamanakuntigi yɛrɛ k'a fɔ conseil des ministres a session dayɛlɛli sen fɛ ko san kelen kɔnɔ baara minnu kɛra kumaɲɔgɔn ka kɛ u ka ministres ka jalajɛ in na tile 2 kɔnɔ ani fo ka taa se baara minnu kan ka kɛ ne wele ko protocole additionnel fɛn mun ye lakanako bunakun kan baara minnu fana kan ka kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ o koɲɛw kan ni o ye diplomatie ye ani baara minnu kan ka kɛ ɲɛtaa kuntalajan développement ni o ye AES jamana a sigi kan ba 3 ye ka fara baaraba wɛrɛw kan jamanakuntigi a yɛrɛ ministre la k'a fɔ k'u bɛna baaraba minnu kɛ tile 2 kɔnɔ ni o ye conseil des ministres ye u ka o sɛbɛnfuraw ta ka a baaraw dilan ani fo ka taa se ni jamana ɲɛmaaw hakilina ye ka se ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ AES jamanadenw bɛ ka mun ɲini ni o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ye ka se ka o siraw bɔ ha ka ja k'o sabati tiɲɛ ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka se ka an ka yɛrɛtigiya an ka souveraineté ka yɛrɛ jɛma bɛɛ la k'a fɔ anw mago ma jɔ maa wɛrɛw la hali n'an mago bɛ jɔ u la a bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya nafaman de ye nka anw yɛrɛ bɛ se ka an jɔ an kolo la an bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔw n'u ka hakilinaw kɔnɔ yaasa jamana saba ɲɛtaa sɔrɔ jamanakuntigi yɛrɛ k'a fɔ bamanciya wale ni juguya kɛwale tigɛlamaa minnu ni olu ye an bɛɛ lajɛlen jugu ye ko an bɛna an ɲɛsin o de ma kosɛbɛ o hakilina n'an y'o ta a mɛnna an tun bɛ ka o baara mun kɛ ka se ka o baaraw kɔrɔsiyɛn k'a kologiriya ko nin jalajɛba in a bɛ don o de kadara kɔnɔ ka o baara tɔ kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamanaw bɛ ka yɛrɛtigiya mun ɲini fo ka taa se diɲɛ gun kan bi n'an bɛ taa fan fan an bɛ kumakan kelen de fɔ jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana saba bɛɛ lajɛlen an kumakan ye kelen de ye laɲini ye kelen de ye wa an taafan ye kelen de ye ko o ye baara mun ye a ka kan an ka o laɲiniw kɛ fo ka se a dan na jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye waati ye waati ɲumanba don maa minnu bɛ k'a ɲini k'u bɛ an tɔgɔ cɛ ni kunnafoni jugu ye an ka yir'u la k'a fɔ u bɛ ka kuma minnu fɔ AES jamana ma nkalonw don bawo an ka baaraw de bɛ na an ka ɲɛtaa ka sɛbɛntiya an ka teriya ani an ka jɛɲɔgɔn ɲuman ni dɛmɛ min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamana ministres bɛɛ lajɛlen u ka baara kɛ ni o kadiri ye
sariya minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ kɛ ka AES jamana ka a bugunatigɛ ani fo ka taa se sigikanba ni baara mun bɛ a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamana ɲɛmaa sababu ka hakilina ye ka se ka o kɛ fo ka se a dan na. Kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la minisiriw ka sigiba in n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nun donna jamana ɲɛmaa fɛ o kuncɛli baaraw kɛra ka sanga ni kari desanburu kalo tile 21 CCB kɔnɔ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la premier ministre régional division Abdoulaye Maïga ale de ye o baaraw ka a ɲɛmaaya kɛ kɛnɛ mun kan ni Abdoulaye Maïga yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye hakilina mun di u ma haka ja fo ka taa se jamana ɲɛmaa sabu ye hakilina mun di u ma u ka baaraw kɛ ni o ye o baara minnu ye ka se ka an ka lakanako ka a se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ anw na bi an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan baaraba minnu bɛ ka kɛ ka a baara tɔw kun cɛ fo ka taa se an ka diplomasi an ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka a baaraw bɛɛ lajɛlen ka a kɛ ɲɔgɔn na ani fo ka taa se ɲɛtaa kunyalajan siraw AES jamana maaw ko bɛɛ lajɛlen ka o kɛ fɛn mun ye kɛnɛ kuncɛli la premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko tile 2 in kɔnɔ nisɔndiya don bawo u ye baara mun kɛ a bɛ maa munafa o kɛnɛ de kan fɛnɛ an ka AES ka telesoba o ye a sɛbɛnfura ni o ye a accord ye ka bolonɔ bila a sɛbɛnna ko kan cɛw ministriw fo ka taa se AES kunnafoniko o ministriw kan keba an bɛ taa fan fɛ AES ministriw ka ɲɔgɔnyeba in o mun ye jalajɛba kɛnɛ bɛɛ lajɛlen furan yanni bi don in cɛ mun b'o kɛnɛ kan an ka jango lajɛ. Yani AES jamana ɲɛmaaw ka jarajɛba tako 2nan baaraw cɛ kɛnɛ furanna k'a jɛ AES jamana cɛkɛlabaw o fonctionnaires o kɔfɛ AES jamana ministriw ka ɲɔgɔnyeba tako fɔlɔ kɛra conseil des ministres yaasa ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati sesɔn in kama baaraba min bɛna kɛ a kɔnɔ ministriw ani maa mafalenw ye hakili falen kɛ desanburu kalo tile 21 o kɛnɛ mun dayɛlɛla an ka jamana ɲɛmaa fɛ général d'armée Asimi Goïta ale mun ye AES jamana ɲɛmaa ye baaraw kan ka tɛmɛ sira mun fɛ yaasa laɲiniw ka sabati a ye ɲɛfɔli caman kɛ ministriw ye o koɲɛw kan. Tile 2 baaraw kuncɛli la jamana premier ministre jamana ɲɛmaa tɔgɔ la a y'a yira ko ministriw ka sigi in kɛra wasa dan ye sabula AES jɛkulu ka hakilina kɔnɔ baarabololaba mun bɛ yen n'o dɔ ye lakanako jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla ko diplomasi fo ka taa se ɲɛtaa kuntalajan tɔ min sigira o kan kosɛbɛ. Depuis AES confédération sigira i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye décision ta k'a fɔ ko san o san n'u ka kan ka ɲɔgɔn ye kɛ wajibi lo fo ministrew ka ɲɔgɔn kunbɛn ban k'ale baara labɛn donc ni conseil des ministres ni a ɲɛsina o le ma anw ka baara ye mun ye anw ka baara ye ka se ka jamana ɲɛmaaw ka sɛbɛn labɛn awa ni ɲɔgɔn ye filanan ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ min ye ministrew ka conseil des ministres ye an sera ka ale ɲɔgɔn ye nin kɛ ka an ɲasin protocole additionnel i n'a fɔ kiti dɔw bɛna traité min AES créé ka na a dafa a bi défense ni sécurité fan fɛ a bi yiriwali fan fɛ a bi ka taga ni ɲɛtaga fan fɛ donc an sera ka ale baara nin kɛ tile 2 nin na général d'armée Assimi Goïta ka présence kɔrɔ donc an tilatɔ la ale baara nin na i n'a fɔ a kɛra komi an ye sira yɛlɛ k'a furan an y'a furan ka se ka labɛn kɛ pour que ni jamanakuntigiw nana ɲɔgɔn sɔrɔ o ka se ka décision kura ta k'a fɔ an ɲɛna an ka kan ka mun de kɛ donc yala o senkɔrɔla la ɲɔgɔn ye min kɔnna ka kɛ Niamey ale ɲɔgɔn ye nin na président en exercice a ye layiru ta ka sira caman bɔ min ɲɛsin bɛ banque d'investissement force unifiée ani k'a fɔ ko diplomasi anw minnu bɛ baara kɛ jamanaw ni jamana wɛrɛw ka teriya bolo fan fɛ an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bolo don ɲɔgɔn bolo donc o kɛra sababu ye fana an sera ka sigi k'a filɛ kabini an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niamey fo kana se bi ma mun ni mun de kɛra est-ce que an ye sira min taama a b'an ɲafa walima min ma se ka kɛ mun de ka kan ka kɛ. Ministriw ka session 2nan labɛnni kɛnɛ in kan bolonɔbilaliw kɛra AES jamana ka télévision o mun jabala bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sɛbɛnfura mun kan ka a latigɛ o bɛnkanw siɲɛna
kɔkancaw minisiriw ka fara AES kunnafonilaw ka minisiriw kan. AES ka télévision yalon AES jamana kan a lɔgɔkun damani nin ye Wagadugu an ye dɔ signé min AES radio ye radio Dande Liptako o tɛmɛnen kɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko AES ka télévision ale na sigi Bamako Mali la yan Bamako yan yɔrɔ la donc bi fana kɛra sababu ye an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ale ka labɛn sɛbɛn signé donc signé ni kɔ sa bolonɔ bilani kɔ sara dira ministre ma ko ka baara kɛ ka taa ɲɛcogo la pour que sini télévision kura min sigira a ka se ka kuma AES jamanadenw tɔgɔ la. An ma wɛrɛ la k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira yaasa AES jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba ta ko filanan in deuxième session a bɛ tɛmɛ hɛrɛ ni baden na baaraba minnu bɛna kɛ a kɔnɔ wa baaraw bɛ ka kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ sira mun ye jamana sabaw ka ɲɛta kundalajan ye. Halisa an bɛ to AES jamana ɲɛmaaw ka jalajɛba in ta ko filanan o baaraw kɔnɔ yanni jalajɛ o daminɛ cɛ sibiri desanburu kalo tile 20 AES jamana ɲɛmaaw olu ka jɛkulu ɲɛmaa m'an bolo bi ni o y'an ka jamana ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goita an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ale ye AES ka kɛlɛbolo kelen ni o ye force unifiée de l'AES ye o tamasiyɛn n'a bɛ wele ko étendard ani fo ka taa se ka commandement ka yamaruya di jɛkulu in ɲɛmaa maa mun bɛ na a ɲɛmaa minɛ ni o ye maliden ye ka se ka o baaraw kɛ jamana ɲɛmaa ye jɔnjɔn ta ka a di ni o ye étendard ye AES kɛlɛbolo kelen FIAES force unifiée AES ka a ta ka di ka yamaruya di kɛlɛbolo ma u ka se ka baaraw daminɛ ni jɔnjɔn di ani fo ka taa se tamasiyɛn di a kɛra kɛnɛ belebeleba ye Pankulu Jigɔrɔ Modibo Keita kɔnɔna la fɛn mun kɛra waati ye ka se ka FI ni o ye AES kɛlɛbolo kelen ye kɛlɛminɛnba mun ni jamana ɲɛmaaw ye o ta k'o di kɛlɛbolo ma sanfɛ kɛlɛminɛnw fo ka taa se duguma kɛlɛminɛnw ma marifaw chariw ani fo ka taa se pankulu mun ni AES kɛlɛbolo kelen bɛna baara kɛ n'a ye jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigiw ye o bɛɛ lajɛlen ta k'a di an ka cɛba ninnu ma minnu ni jamana saba dancɛw kɔnɔna la o bɛna munumunu sale kɛ yaasa ka se ka jafara wale tigɛlama ninnu ka o so ci ni kɛnɛ in kɛra kɛnɛ belebeleba ye an ka jamana sabaw bɛɛ lajɛlen Burkina Faso Mali ani fo ka taa se Niger o bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛko minisiriw kun bɛ yen nɔ fo ka taa se minisiriw wɛrɛ ma an'u ka cɛfini tabaw ko finitigilaka kelen mun ni a ye juguw ka bɔnɛ sɔrɔ u la kabi waati jan finitigilaka kelen mun ni a bɛ ka jatigɛ ni yirayara se jugu ma finitigilaka bolo in a y'a ka nafaw dɔn ka ban baw an ye juguw koron jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ wa baaraw bɛ ka kɛ don nataw la ni jamanakuntigi sabaw ka hakilinaw ye yaasa AES jamanaw ani cɛɲɛnka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka bamanciya waleɲuman kɛlaw tigilamaw ka u kɛlɛ an ka taamasiyɛn in kɛba ni o ye FIAES ye o taara k'a yira bɛɛ lajɛlen na ani cɛfini taba ninnu marifaw ani minɛnw k'u caman d'u ma o kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita a ye dakuruɲɛ fila min fɔ kɛbamute fan fɛ an ka jango lajɛ. Jamanaw ka laɲiniba dɔ ye mun b'a to an ka jamana saba an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛ ni jɔnjɔn min dilen filɛ nin ye commandant kura ma n'olu bɛna kɛ ka jɛkulu kura olu commandé ka baara kɛ n'u ye o b'a jira ko ni jɛkulu kura min sigira olu ka baara mina daminɛ n'i y'a jateminɛ ni jatigɛ wale kɛlɛ an ka jamana saba ninnu bolo a ma daminɛ bi a daminɛla a mɛnna n'i y'a jateminɛ depuis an sigi ka fɔ min kɛ Niger Niamey n'o kɛra juillet kalo tile 6 san 2024 o de y'a jira ko ka AES créé donc o kɔnɔna la an ka ministre de la défense ani chef d'état-major généraux ani an ka tenitigilakaw Niger Burkina Mali olu wuli ka jɔ kɛ depuis o tuma nin y'a san kelen kɔ ye u bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛ n'i y'a jateminɛ jatigɛ wale mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ yen tubabuw yɛrɛ tun dɛsɛra k'u sɔrɔ mais ala barika la an ka jɛɲɔgɔnya baara la an bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ani an y'an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka ninnu kɛlɛ cogo min na ala barika la o ye nɔ bɔ bon ni jɛkulu kura min sigilen filɛ nin ye olu bɛna baara tɔ de ka taa ni baara tɔ ye sabula baara in daminɛna a mɛnna mais an y'a ɲini ko ka jɛkulu kelen kelen k'o sigi a baara kama o de jɛkulu yira ala la bi
olu bɛna taa ni baara tɔ ye min b'a to basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ. Général d'armée Assimi Goïta ka kuma kɔnɔ nin baaraw senfɛ sɔgɔmada in na a y'a jira k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛcogo ka ca nin waati laban ninnu na ka ɲɛsin Sahel jamanaw ma. O de kama a ye welekan kɛ ka ɲɛsin AES jamanadenw bɛɛ ma kelenya ani tɛgɛdi ɲɔgɔn ma kan. Jatigɛ wale suguya 3 de ye sisan an bɛ ka mun kɛlɛ. A fɔlɔ ye minnu ni marifa b'u bolo n'o bi an ka jamanadenw kan u bɛ bi an ka tenitigiw kan u bɛ bi fɛn fɛn bɛ n'o bɛ se ka dankari jamana na o bɛ cɛnni don bɛɛ kunna. Jatigɛ wale filanan min o ye ka kunnafoni jugu k'o bila mun b'a to k'an ka tenitigilakaw jalatigɛ ka jamanadenw hakili ɲagami mun b'a to u sugu u sago sɔrɔ cogo min na. Jatigɛ wale kɛlɛ sabanan fana ye n'a fɔ ma ko terrorisme économique u ye fɛɛrɛ sɔrɔ sisan mun b'a to sisan fɛn mun bɛ se ka jamanadenw na wuli ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la o ye ka jamanaw ka sɔrɔda ninnu k'olu tiɲɛ. A yɛrɛ ye u y'a daminɛ Niger la fɔlɔ o ye pipeline pétrole bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ ka se k'o tiɲɛ o bɔlen Niger u ɲɛsin Mali ma o ka sida ninnu jeni. Mun b'a to hali bi an ka sɔrɔ ko ninnu bɛ gɛlɛya a bɛ ɲagami o bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw na funteni k'u ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Bon ala barika la an ka jamana 3 nin bɛɛ jamanadenw y'a faamuya o fana bɛ wuli ka jɔ la mun b'a to u bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ k'u ka finitigiw la dɛmɛ ala barika la o ko bɛ ka sira sɔrɔ. Nin baaraw bɛɛ an bɛ taa kɛlɛdaga la nin waati in na Keba an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ olumasiri tabaw ye baaraba kɛ kari desanburu kalo tile 21 Sikaso marabolo fo ka taa se Tɔnbɔkutu marabolo o kɔnɔnaw la. Cɛfini tabaw ka ɲɛmaa a ka communiqué kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ ko an ka olumasiri tabaw ka sɛgɛsɛgɛli u ye Bamanciya waleɲuman kɛlɛtigilamaw ka daga dɔ tu kɔnɔnaw la yɔrɔ mun bɛ ni o ye Cɛrɛ ye fo ka taa se Bukari la olu bɛɛ lajɛlen bɛ Sikaso marabolo kɔnɔ k'an ka cɛfini tabaw ye u ka dogoyɔrɔ ninnu visé ka u susu ni ka u bɛɛ lajɛlen daji. O siratigɛ kelen na kununko kari fɛnɛ an ka cɛfini tabaw Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ u ye wulikajɔba kɛ yɔrɔ mun bɛ ni o ye Foyita ye Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la ani Tɔnbɔkutu ye kilomɛtiri 16 an ka cɛfini tabaw u ye Bamanciya wale maa dɔw dogolen don minnu kun dogon bɛ kosɛbɛ tu duguma nka ala ni an ka faamaw ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɔnɔ u sera ka taa u ɲɛda ni maa ŋaniya jugu ninnu kan k'u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji. Olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba General Division Umaru a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛfini tabaw bɛ baara la don o don wa su ani tile wa sɛgɛnnafiɲɛbɔ t'u ye ko f'u ka Bamanciya waleɲuman kɛlɛtigilama ninnu ka u so ci wa ko jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka jigisigi di maliyɛnw ma k'a fɔ cɛfini tabaw bɛ baaraw la yaasa lakana ka se ka sinsin an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Keba an bɛ taa marabolo kɔnɔna la fɛn mun ye Kucala commissaire de police olu ye wulikajɔba kɛ commissaire Mohamed Atayer ale n'a ka cɛbalenw ko u ye tɛgɛ da binganlikɛla dɔw kan minnu kun kɛn bɛ ka Kucalakaw sɛgɛn kosɛbɛ u kun kɛn bɛ ka sira mun bɛ Kucala ka taa bila ani sira min bɛ bɔ Kucala ka taa san o kɔnɔna la kuma bɛɛ u kun bɛ taa jan da maaw ɲɛ ka maaw ka sakiw ani fo ka taa se maaw ka telefɔni k'u bɔ u kun u bɛ baara ninnu kɛ cogo di u kun bɛ don taama mobili de kɔnɔ ka don taamadenw nɔfɛ ni k'u bɛlɛn ka se ka o baaraw kɛ nka Kucala brigade de recherche olu ye wulikajɔbaw kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɔnɔ n'u taara tɛgɛ da ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka se ka dankari kɛ u ka baaraw la a yɛrɛ la k'a fɔ ni bandiba minnu filɛ nin ye ko tɛgɛ dalen u kan larawuli kɔnɔ maa 3 u taara don u ka duw kɔnɔ u ye telefɔniw ani fo ka taa se bɔrɛ caman n'u kɛn bɛ ka wariw ani fo ka taa se maskiw muru u bɛ baara jugu ninnu kɛ n'u ye ka u caman minɛ u la ɲininkali busamisɛn gɔnna u la a dɔw ye jɔnwala fɔ ko olu nɔbali nin waati in na u bɛ fintigilakaw ka bolo kan yaasa ka se ka tugu jɔ u ka wale kun kɔrɔ. Kulukorokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko suman sɔngɔ jiginna kosɛbɛ h'a ka ja u kun kan ka suman hakɛ mun sɔrɔ ɲina ko o ma se ka sɔrɔ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina san kɔnɔna la ko campagne agricole 2025-2026 u kun kan ka tɔni min sɔrɔ o kun kan ka bɛn fɛn mun ye tɔni 1,1 ani 135 o tɔni de kun kan ka sɔrɔ ɲina san kɔnɔna la nka ko o ma se ka sɔrɔ ka sabu kɛ ko ja de kɛra bawo sango gɛlɛya ani fo ka taa se ja minnu kɛra fɛn mun ye sɛnɛko ɲɛmaayaso Kulukorokaw bara yɛrɛ k'a fɔ ko o de kɛra sabu ye ka se ka u kun bɛ ka makɔnɔli min kɛ suma hakɛ la o ma se k'a sɔrɔ ko ja o ka
baaraw don masinakaw baara yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲɔ ani fo ka taa se balo u sɔngɔ jiginna kosɛbɛ ɲɔ bɔrɛ san tɛmɛnɔ la nin waati k'a tun bɛ ka feere 4,000 ani 500 nka an bɛ don min ko bi ɲɔ 50 kilogaramu bɔra bɛ ka feere 3,000 yɔrɔ dɔw la 3,000 ani 400 ko o sɔngɔ jigiliba mun kɛra dɔafiyɛ kɔnɔnaw la o de kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin fɛn mun ye masinaka denw ma ko a bɛ kɛ sababu ye gwadonnaw ani fo ka taa se nasɔngɔ bɔlaw caman bɛ bɔ u ka musaka bɔtaw la wa ko an bɛna sunkalo kalo mun ka o daminɛ sɔɔni a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka o kunbɛn ko ɲuman ni nisɔndiya ye gawukaw bara jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko temɛdi olu ye jɔnya kɛlɛli o san yɛlɛma a ta ko 76nan ka o ɲaɲali kɛ bawo ko diɲɛ selilani tɔnba Nations Unies ye jɔnya kɛlɛ an bɛ a san 76 la ko o ye wale mun n'a bɛ maaw nisɔndiya bawo ko jɔnya ye ko caman a ye gɛlɛya caman lase maa caman ma ka gɛrɛntɛ lase yɔrɔ caman ma ko ni nin wale in kɛlɛla a san 76 mana se a ka kan maaw hakili ka jigin a la k'a fɔ maa si man ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin i manifin ɲɔgɔn ma k'o tɔ ye jɔnya ye adamadenya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni hakɛ min ka kan o ka kɛ u ye ladala ko foyi man ka maa si bila ka maa nimatɔrɔ ko jɔnya ko ye o kun ye kadolokaw bara musolakaw kalanbulon caman kɛra olu kun musow ka se ka safinɛ dilan u yɛrɛ ye hakilina mun ni a bilala sen kan kajolo jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko denba ɲuman ni a bɛ zegakaw bara ko yaasa musow ka se ka safinɛ dilan u ka se ka u yɛrɛ ka musakaninw ka a dilan u yɛrɛ ye safinɛ mun ni a suguyaw ka ca gabakurunin ani fo ka taa se kulukoro safinɛ jima ani fo ka taa se ka safinɛ dilan ani tulu minnu bɛ kɛ kunsigi ani munutulu musow ka se ka o bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma o kalanbulon kɛra musolaka 30 ɲɔngo o kun kucalakaw bara u ka sugufiyɛ mun ni a baaraw bɛ sen na ni o ye foire belebeleba ye ni u y'a kɛ ka a ɲɛsin bayɛlɛmali ko ni bololabaara ma kɛnɛ mun ni u y'a kɛ bololabaara jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ fo ka taa se kucala yɛrɛ ye kɔɔri jamana ye kɔɔri ka se ka kɛ nafaba ye kucalakaw bara ni suguba in u ye a sigikan kɛ o de ye ka a baaraw nun doni kɛra ka sanga ni bi tɛnɛ dɔrɔn ye desanburu kalo tile 22 ye baara mun ni a bɛna kɛ tile 10 kɔnɔ yaasa kucalakaw yɛrɛ bɛ fɛn mun dilan ka se ka o don ba la kɛnɛ mun kɔnɔ ni fɔliw ladala fɔliw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛw ani hakili falen kɛnɛw baro sigiw bɛna kɛ ɲɛtaa kuntalajan baaraw ka kucalakaw fɛ yen nɔ kiba an bɛ taa fan fɛ yan'an ka taa an ka diɲɛ fantɔw kibaruyaw kɔnɔna la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An ka jamana ko an kibaru kɔnɔ la bi kiba Guinée Bissau kaw bara CEDEAO jɛkulu ka maa minnu kun kan ka taa kuma ɲɔgɔn la a yɛrɛ la k'a fɔ fintigilaka minnu bɛ fanga la minnu ye kafo jaso kɛ k'u y'u ban ka CEDEAO ka jɛkulu ka u bisimila yaasa ko ka se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ nka Senegali jamana ale de ye ŋaniya ta a yɛrɛ ye ka taa se Guinée Bissau jamana kɔnɔ yaasa ka taa kuma ni fintigilakaw ye minnu bɛ fanga la ni fanga yɛlɛmana kabi novembre kalo tile 26 ni waati in na jamana kuntigi kɔrɔ Umaru Sisoko Ambalo ani fo ka taa se Guinée Bissau jamana kɔnɔ ko maa minnu lasagolen don Senegali jamana ye a laɲini k'a fɔ u ka se ka o maaw labila u ka kɛnɛbila sɔrɔ Senegali jamana ka minisiri mun bɛ kɔkancɛw kunna ni o ye Cheikh Niang ye ale de taara Guinée Bissau jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ ni fintigilaka ninnu ye arala k'a fɔ Senegalikaw u ka minisiriw ani fo ka taa se Guinée Bissau fintigilaka maa minnu bɛ bi ko kumaɲɔgɔn kɔni sera ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa u ye ɲɔgɔn lamɛn a kɛra kumaɲɔgɔn sabatilen ye kɔrɔfɔ mun ni a fɔra
Senegali jamana ɲɛmaso yɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ Senegali y'a ɲini finitigilakaw fɛ u ka fɛɛrɛw kɛ yaasa maa minnu minɛlen don u ka se ka kanabila sɔrɔ ani u ka kumaɲɔgɔnw kɛ bɛn ni basigi ka se ka na cogo min na Guinée Bissau jamana kɔnɔna la. Centrafrique jamana kan ka taa kalataw la décembre kalo tile 28 nata in tile damadɔni dɔrɔn ɛrɛla k'a fɔ ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don yɛlɛmankutu baaraw ni o ye campagne ye Centrafrique fan bɛɛ lajɛlen fɛ o baaraw bɛ ka kɛ faba kɔnɔ Bamgi fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw la meetingw olu bɛ ka caya maa caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye nisɔndiyakoba ye bawo Centrafrique jamana kɔnɔ kalata mun ni o kan ka kɛ sabu ye ka na ni basigi ye lakanabaliya ko o kɛlɛ maa caman bɛ k'a jigiya bɛn ni basigi ka se ka na jamana kɔnɔ bawo ko jamana in maaw sɛgɛnna ha ka ja maa nanama sumalen ni o ye population civile ye olu ye gɛrɛntɛ caman sɔrɔ ko ni kalata in ni a nana ni bɛn ni basigi ye o bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana sigi jamana ɲɛmana kɔnɔna la don nataw la. Guinée Conakry jamana kɔnɔ u ka kunnafonikow ɲɛmaasow ni o ye autorité de la communication ACI olu yɛrɛ k'a fɔ ko Africa 24 kunnafonidi sira ko u y'u ka baaraw ɲɔngiri fɔlɔ ka jalaki bin u kan baw ko u bɛ ka baara kɛ ni u ka baara tɛ mun ye u bɛ ka dan sago ani fo ka taa se u bɛ ka kunnafoniw di u man ka minnu di jaa minnu ni a bɛ Guinée Conakry jamana tɔgɔ tiɲɛ ko Africa 24 bɛ ka o baara mun kɛ u bɔra u ka kunnafoni di baaraw kɔnɔ o de la Guinée Conakry u ka kunnafonidigaw ka ɲɛnabɔliso ye ni o ye ACI ye u ye ŋaniya ta k'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafonidiso in ka baaraw ka ɲɔngiri an bɛ waati min na ko bi Congo RDC jamana kɔnɔna la u ka finitigilaka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Général Filemon Yave Ironge ale taar'i jɔ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ko ka a kiri bawo jalaki binnen don ni finitigilaka ɲɛma in kan ko a bɛ ka janfa labɛn ka ɲɛsin jamana marabagaw ma ko haute trahison u ka kiriba ni o ye cour militaire ye minnu bɛ finitigilakaw ka bolo kan olu de ni finitigilaka in ka a kiri ko finitigilaka ɲɛmaaba mun filɛ nin ye ni u tun bɛ ka a tɔgɔ da yɛrɛ ko Tigre de Katanga ni a bɛ Katanga kɔnɔ wa finitigilakaw cɛma a dɔn bɛ kosɛbɛ bawo a ye kɛlɛba caman kɛ Congo RDC jamana ye nka jalaki min binnen don a kan bi ko nin maa kofɔlen in ko ani Oranda jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Oranda mun ni Congo jamana tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bawo Congo kɛn bɛ ka jalaki bi Oranda kan ko Oranda de bɛ ka bamaciya wale ni juguya kɛwale tigɛlama ninnu M23 minnu bɛ ka Congo sɛgɛ ko Oranda de tɛgɛ bɛ o kɔrɔ. Irisi jamana ka finitigilaka ɲɛmaaba dɔ ko ale ka mobili furuna funu barani dɔ fɛ ni o ye mugu ye ka a bɔnɛ a nin na ko in kɛra ka sanga ni décembre kalo tile 22 ye irisikaw ka finitigilaka ɲɛma min bɛ ni o ye général d'état major ye ko Fanil Sarvarov ni ale tun bɛ a ka mobili kɔnɔ ko mugu jugu dɔ de balila ka wuli mugu mun ni a kun dogolen don kosɛbɛ a ka mobili sigilan duguma maa minnu ye nin baara in kɛ u ma se ka bugunatigɛ wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ jalaki kunfɔlɔw u ye o bi Ukraine jamana kan ko Ukraine jamana ka finitigilakaw minnu bɛ dogodogo la ko service spéciaux ko olu nɔ bɛ ye nin baara in na bawo ko olu de taara den ka mugujugu don irisikaw ka finitigilaka ɲɛma in a ka mobili sigilan duguma nka nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla irisikaw ka kiritigilamaw fɛ ko yaasa mugujugu in a ka se ka dɔn maa mun ye a baara in kɛ wa jalaki kunfɔlɔ kɔni u y'o ta k'o ɲɛsin Ukraine jamana de ma maa mun ni a fagalen filɛ nin ye ni finitigilaka ɲɛma don k'a kun dɔnnen don kosɛbɛ n'a ka baaraw ye bawo a ye kɛlɛ kɛ Tchétchénie ani fo ka taa se Syrie kɔnɔna la wa ko finitigilaka maa girimanba kun don a b'a ka baaraw dɔn kosɛbɛ nin fagali gansan tɛ Ukraine ka labɛnw don ka se ka Irisi jamana senkɔrɔma cɛ o de kɛra jaabi kunfɔlɔ ye fɔlɔ Irisi jamana ɲɛmaaw ye mun fɔ nka u y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw o bɛ sen na Anglais ka jamana kɔnɔ ni o ye Royaume-Uni ye musolaka dɔw bɛ yen nɔ ni olu lasagolen don bawo Palestine ka den minnu bɛ Anglais jamana kɔnɔ olu de bɔra ka wulikajɔw ani nisɔngoya yiraliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko Anglais u tɛ ka hakilina kelen fɔ walima u tɛ ka u taafan yira ka ɲɛsin Israel ni Palestine ka kow ma olu Palestine ka den minnu bɛ Anglais jamana kɔnɔ u bɛ jalaki bin Angleterre jamana kan u kan ka baara mun kɛ yaasa ka se ka Israel kɛlɛ k'a fɔ Israel ka jolibɔnba k'o dabila Palestine kɔnɔ ko fɛn mun ye
anglo ka jamana kute ko baro ke Palestine ga den olu ye ore baraw ko damne u ka nisongo ayiralu kama u kunye grève de faim do ke ka yara ka foko olu buga kormadon takanyashi u fa jamana mani o Palestine nye ore konna la anglais ka ga fintigila kaw u ye ni ma ko fele nunu ko mena ko la sago baw ku be ka puma mfo ani bara mu be ka ke u ka puma o dalutu bolo ani u be ka puma mfo Angleterre jamana ma a puma o jelente ka fo ko Angleterre be ka Israel de Palestine kawa ko kuma dalutu bolo ni manun koni ni uyuka ni songo ya iralu ke o bela jele menendo ame watim na bi ko ubla détention provisoire la ula sagalo ko abe san kelembo bi ula sagolendo keba ameta farkolo nyana je o keneka anga samata sege o keba ani zambi jamana anye flan binke kanemu ni aku makon ko sebe baw anye ka fo malidon kun kemme ka samata sego kormado ni zen keba bela jelen condition jalno ambe me ka yara ka fo yali ma nyina ni santo tna ke kelenwa ko anga cheba munu flani andalanu ula obna segata malik mabonga famuye klon dalali akara flani bien nga foi ma tien folo bawni machi kun folo de ame kuru kelen soro ni o 1 point ani zambikaw nga ani mamunu me kulani oye jamana mun kemme ka kanira labe maroko jamana o machi o manogone kiba ani fukata sen ani komor ani olufane bena karnyona face de poule ulu la bela jele ka fo kunungo machi dalali lani oye kani yere dalali le famuye maroko jamana ulu ye u wasaro kosebe komor la fla ani kanangolo bi anga chabalon ulu ye famuye kelen ani kelenke anga bi koni odona la sinisna yogo fe traditionnel rekonna la ni oye farankanye famuye zambi jamana ulu beta ka anga bi ka égaliser ka ke flan bi kelen ani kelen samata segaw obena malion kuma bowa ani fukata se jabi memna bowa amna nyeba ni se soron ko na wakeba ankoni jigibe uka ani jamana donwe ku supporter ulika joba e famela jelen feja sa ko sanga ni kupuri kiba nerbe dansri anga wala na kibaro la mun sira ka fara nyon kan ala se awma ama fuka ko nyando amunu kun sogombe jani kuna fol sala bela jelena aninche an sugante la yasa ka seka kuna foli soro mali ani je famela jelen kan kibaro la sara awma abalma ke vamara berte fe nege karafo ani jawp me kayra awla kiba jalo fe akambe wati wore لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maigay ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya sira me bela jele ye innal hamda